Bamako ana lamini e cɛ fara muso ka denmisɛn ani mabakɔrɔ Bakari an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen ka ni y'an sigilen kunnafoni bala la kunun tɛnɛn ale ma baara Bakari an bɛ foli ani tanni kan balima chrétien sɛgɛrɛ kunna sini ale tun ye chrétien ka Noël seli ye o kuma seli o seli n'o bolo dara an ka jamana in kɔnɔ Bakari an bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ k'a kɛ badenya kɔnɔ sinjiya kɔnɔ kelenya kɔnɔ sigiɲɔgɔnya kɔnɔ sabu jamana in bɛɛ n'i ka taabolo don Bakari diinɛ ko kɛlɛ o t'an ka jamana in kɔnɔ an b'a fɔ chrétiens ye k'u joyeux Noël Ala ka san caman yirana Ala ka jamana in basigi églisiw la mesiw la o kuma duwawu fɛn fɛn donna jamana ba in ye a bɛɛ ye jamana in ka basigi jamana in ka taa ɲɛ wari Ala k'a bɛɛ minɛ wari dɔrɔn de bi baara filɛ nin ye nɛgɛ kɛrɛfɛ juru ale bɛ Amɛ Jakite bolo wari dɔrɔn de Bɔ Jabate tarata o tarata anw de bɛ bɛn kunnafoni bala la da sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔnnin bɛ e ko cogo di k'a fɔ Amɛ de y'a ka fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ o bɛ bɛn Bɔ Jabate Jigɛnja Fakoli a b'a la ka fɛn min fɔ nansarala ni farafinna ni ɲɔgɔn cɛ Bill Hack kosɛbɛ ne ko bala cogo bɛ di Bakari Traoré ye ne bɛ n tigɛ don joona Nouvelle Horizon sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Seydou Konate Seydou Gom Bakari Traoré a ko bamanciya wale Bakari Mali burujali Mali sariya batobaliya Bakari Traoré o na kɛ sogokan ye sɛbɛnnikɛla ko a ko nin chinois kɛ cɛ 4 Bakari Traoré min ye an ka jamana ɲɛmaw ye Bakari u ye u tigɛ da u kɔ ni ka nɛgɛ k'u la sɛbɛnnikɛla ko nin sɔrɔla sira jumɛn fɛ ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye Mali jukɔrɔ nafolo ye Bakari o de ka ca kosɛbɛ n'o ye sanu ye Bakari 24 carats ka taa bila 22 23 carats Bakari min ye sanu hɔrɔn ye i b'o de sɔrɔ an ka faso Maliba kɔnɔ yan sɛbɛnnikɛla ko o de hawujali Bakari min ye diɲɛ ye olu ɲɛsin bɛ an ka jamana ma Bakari Traoré chinois olu kuma olu mana don ko la Bakari o bɛ komi dɔw bɔtɔ chinois Bakari Traoré u kɛmɛ ka sira yira malidenw na fɛn caman na sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni chinois ye u nana firin kan kɛ an ka sanu fɛnɛ kan Bakari Traoré i b'a ye k'a fɔ ka fan bɛɛ lajɛlen kɛ dingɛ ye a ko i mana bɔ Kayi marabolo la Bakari Traoré chinois kɛn bɛ ka fan bɛɛ lajɛlen tigɛ o m'u bɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye an ka dugujukɔrɔ nafolo ministre mun ka baara ɲɛsinnen b'o ma n'o ye Lamini Seydou ye Bakari ale kɔni ye sɛbɛn dɔ bɔ min kɔni ye permis ye Bakari o dili o dabilalen bɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nin chinois ye u ye jagɛlɛya furakisɛ jumɛn de ta sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ Bakari Traoré min kɔni ye Buguni marabolo ye Bakari Traoré i b'a ye k'a fɔ forêt-ba dɔ bɛ yen forêt in bɛ yɔrɔ min na o de tɔgɔ ko Kɛkɔrɔ ye kilomètre 200 ani Buguni dugu yɛrɛ cɛ Bakari Traoré min ye nin kungoba in ye kungo nafamaba in Bakari u kɛn bɛ ka don o de kɔnɔ n'u ka caterpillar ye k'a siɲɛ k'a siɲɛ i b'a fɔ ko ngalanin don ne tigɛforo la o tɛ bɛn sɛbɛnnikɛla ko Bakari Traoré min kɔni tigɛ n'a ye sa u y'o de kɛ sabu u ma yamariya maa ma sɛbɛn d'u ma u y'a kɛ min ka d'u ye ni ka taa an ka kungokolon ka jiriw tigɛ k'u da min ye kungokolon ye k'a wuguba Bakari Traoré min kɔni ye sanu ye sa k'a kɛ saloli ye sɛbɛnnikɛla ko a ko u dɔrɔn tɛ min ye faso maliden dɔ ye Bakari u n'olu da bɛ file kelen na min ye ni janfa jugu ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ a ko min kɔni ye Lamini Seydou ye ale kɔni ye min kɔni mission wuli ni ka taa lajɛli kɛ Kayi marabolo caman na Bakari Traoré ni ka taa maa caman ka baara lajɔ a ko min kɔni ye a jɛɲɔgɔn a baarakɛɲɔgɔn n'o ye assainissement et de l'environnement Bakari Traoré n'o ye Modibo Kone ye laɲini kɛra ale fɛnɛ fɛ a k'a sen na Lamini Seydou sendano na min y'an ka kungokolon bɛ ka walankata sanu ɲininaw fɛ o kuma u ka baara jɔ sɛbɛnnikɛla ko Bakari Traoré min ye jɔkun tɛmɛnen ye i b'a ye k'a fɔ Modibo Kone ale fɛnɛ ye cɛdenw lawuli labɛn kɔnɔna la Bakari sabu u ye kunnafoni sɔrɔ ni k'a yira k'a fɔ Kekoro ale forêt kɔnɔna la chinois kɔni kɛn bɛ ka yen kɛ n t'a sidɔn ye Bakari Traoré ni ka taga a lajɛ Bakari u bololankolon ma taa ko ye min ye gardiw ye u ni olu taara gardiw kɔni sɛbɛkɔrɔ labɛnnen bɛ wa min ye eaux et forêts ye Buguni ale marabolo kɔnɔ o ɲɛmaayaso Bakari Traoré o n'olu fɛnɛ taara sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ u taara cun kɛnɛ kɔnɔ tuma min na arabadon min ye ka taa bila alamisadon décembre kalo tile 22 Bakari Traoré min kɔni ye kɛnɛ in ye sa Bakari u ye min ye a kɛra jigi waro da ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye mansinbaw lajɛ min ye bulldozer ye Bakari o 4 jɔlen bɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye pick-up ye o 2 jɔlen bɛ
min ye arme de guerre ye bɔgɔ tɔrɔ de marifa jugu yɛrɛ o de bɛ mun ɲini u bolo u y'o fana salo n'o bɛ t'i jɔ o kɔrɔ ni maa min b'a fɛ ka murutu ma o k'o bɔ a la de a bɛna kun y'o ye dɛ kana siga sɛbɛnnikɛla ko bɔgɔ tɔrɔ de min y'u bolo minɛ tɔw ye wari a ka ca min kɔni ye minisiri Modibo Kone ale ka cɛdenw bɔgɔ tɔrɔ de i b'a ye k'a fɔ u ye minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen salo bɔgɔ tɔrɔ de k'a bɛna fara jamana ka baarakɛminɛnw kan o tuma ko nin ye olu sen bɔlen o la nka min ye sinuwakɛ cɛ 4 bɔgɔ tɔrɔ de ka kɔn sinuwakɛ minɛli ɲɛ maliden dɔw tun bɛ olu kɔni ye kusukusu kɛ olu y'a dɔn k'a fɔ ko délégation dɔ bɛnalen hali sini olu bɛ ka taa nka min ye sinuwaw ye bɔgɔ tɔrɔ de ko boli tɛ dan kɛ u ye nin cɛ 4 minɛ bɔgɔ tɔrɔ de k'u bɛ bila sariya tigilamɔgɔw ka bolo kan mun na u ye kɛnɛ tiɲɛ u y'an ka jiribaw tigɛ u y'an ka dugukolo lafu bɔgɔ tɔrɔ de ko n'i taar'i jɔ ka yɔrɔ lajɛ fo dugukolo hinɛ bɛ don i la tellement que u y'a wuguba ka wuguba i b'a ko gɛlɛnnu a n'a projet kolon sɛbɛnnikɛla ko bɔgɔ tɔrɔ de n'i ye kow lajɛ a ko min kɔni ye chinois ye Mali ni chinois bɔgɔ tɔrɔ de filani teriya b'an ni ɲɔgɔn cɛ nka filani teriya min don k'a bɛ kɛ tiɲɛ de kan bɔgɔ tɔrɔ de a bɛ kɛ min ye sariya kɔnɔna la nka min kɔni ye ni chinois ye ko yamaruya kun t'u bolo yamaruya sɛbɛn t'u bolo ni maa dama jɛ ko la ni ka taa Mali kɛ u sago ye ko kun ye kunun ye o ti bɛn bilen Mali kɔnɔ n'o kun bɛ ɲɛ politiciens tile la sɔrɔdasiw tile de bɛ yen o baara pewu Mali kura kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Seydou Konate ale ka sɛbɛnni don Seydou Konate ka fara Nouvelle Horizon mɔgɔw ka bɔ jabate an b'u bɛɛ lajɛlen fo u ko ten maa min ka baara ye banfilatɔmɔ ye n'o ye maa ta jɛngɛlen kunna a bɛ tile ba yaala la o nɔfɛ n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Kulikoro info min ye Mohamed Kanute nin ye a ka fasiri ye ko min ye anw ka cɛbalenw ye n'o y'an ka force spéciale de l'armée malienne ye maa 400 ani dɔɔni n'i y'a ta k'a lajɛ 445 olu kɔni tilal'u ka kalan la min ye centre d'aguerrissement de Sabango baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɔla ka kɛ yen kɛnɛ bonya minɛ k'u ta an bɛ ka di an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ma n'o ye colonel Asim Goyita ye Goyita ni maa minnu n'olu kuntigiw b'a nɔfɛ o y'an ka cɛmancɛ fanga fagabulon ɲɛmaa ye Dr Sogɛli Kokala Mayiga ko bɛɛ ɲɛnabɔ Sogɛli o tun bɛ a nɔfɛ ka taa se CNT dankelen ma n'o o ye Maliki Jaw ye colonel Maliki Jaw o fana tun bɛ a nɔfɛ n'i y'a lajɛ min ye an ka sɔrɔdasiw ka ɲɛmaaya bulon maa kumaw ye nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ wa jarala kɛnɛ kɔnɔ k'a fɔ ninnu kɔni min ye ɲɛfɔli minnu n'o t'a la ka kɛ sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw fɛ ka ɲɛsin ninnu ka bɔli ma i b'a ye k'a fɔ u ka banfula o ni banfula tɔ si tɛ kelen ye min ye couleur violette ye ni an ko an b'a ɲɛfɔ kosɛbɛ n'a bɛ faamu o de ye angiri ye o kɔni min ye sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ ninnu ka fɛsɛfɛsɛli ye u y'a jira k'a fɔ n'i y'o banfula ye bɛɛ i ɲɛna ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye maa 445 olu ka o banfula don jamana in kɔnɔna na nin y'a a kulu fɔlɔ maaw ye wa n'i ye ko in lajɛ banfula in yeli a bɛ nisɔndiya kofɔ a bɛ bɛn ni keleya kofɔ a bɛ min ye maanifin k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a b'o kofɔ wa a bɛ maanifin dabaliya fana ka ban a b'o kofɔ nka yɛlɛmana fan dɔ fɛ ka kuma min fana fara a kan ko n'i ye banfula in ye a bɛ jatigɛ kofɔ a bɛ jigi ban kofɔ jugulamɔw yɔrɔ a bɛ saya kofɔ wa min ye fɛn o fɛn bɛ yen n'o kɔni bɛ don jigilatigɛ kɔnɔna na banfula in yelen b'o bɛɛ fɔ n'i ye maa ninnu lajɛ kalanbulon min dala k'u sɛgɛrɛ centre d'aguerrissement de Sabango kɔnɔna na a kɔni a bɛna kɛ sabu ye min ye anw ka jamana ye ɲɛdɔnya min n'o tun bɛ k'a la ka tɛmɛ kɔrɔlen dɛ o tɛ ka dabila pewu wa hali n'a sɔrɔla o baaraw daminɛlen don dɔ de bɛna fara o kan anw tɛ kɛ maa si ka maani ye tugun diɲɛ seleke 4 kɔnɔ wa n'i y'anw dakɔrɔ bɔ i b'an sɔrɔ i yɛrɛ ɲɛ min ye nin sɔrɔdasi 445 ye dogow de bɛ don u ye baara ni faso jɔnjɔn min t'an filɛ ka kalifa o la ala k'a ta fanga di u ma wa min ye o bɛ na bila mission minnu na nin kɔfɛ a ɲɛtaga ala k'a di u ma nin mun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Kulikoro info kɔnɔna na Mohamed Kanute a ka fasiri wari tɔrɔbere ni maa min sɔmi n'i yɛrɛ la ɲɛnamini na i bɛ girin k'i sigi siga t'o la ne bɛ n tɛgɛ don joona Nouvelle Horizon sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Alpha Esseso fulakɛ wari tɔrɔbere a ko an ka taa ASI 2000 la Bamakɔ mun bɛ yen wari tɔrɔbere kunu sɔgɔmada joona wari min ye san yɛlɛmaw ye sugubulon minnu bɛ sigi n'o ye bɔlɔnbɔlɔn sugu ye n'an ko ma ko rue Marchand wari tɔrɔbere i b'a ye k'a fɔ ASI 2000 kɔnɔna la Bɔkari kunu ɲɛji ale tun saradalen bɛ sɛbɛnnikɛla ko
nin kɛra cogo di min ye tasuma ye Bokari o de filɛ nin ka feere minɛnw minɛ sɛbɛnnikɛla ko Bokari nin kɛra gɛlɛya belebeleba ye a ko ni maa min ye jateminɛ kɛ jamana bɛ dabolo min na bi Bokari Tarawele sɔrɔ tɛ ka labɔli kɛ min ye embargo ye o ye dadigi kɛ jamana la bamanciya wale o ye dadigi kɛ jamana la Bokari Tarawele min ye fosili ye wali min ye an jugulakaw yɔrɔ o fana dadigi kɛ jamana la Bokari Tarawele jamanadenw bɛ nimakara la tuma min na jamanadenw bɛ tigɛ di ɲɔgɔnmaya la min ye bɛn ni kelenya sabatili ye an ka ɲɛmaw kɔ Bokari Tarawele o waati la janko dɔrɔmɛ kelen bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ 2 ye min ye san yɛlɛma seliw kɔnɔna la Bokari Tarawele min kɔni ye o sugu bulonbulon ye i b'a ye k'a fɔ san o san ni sankɔrɔ bɛ ban ne ka don sankura kɔnɔ sugu lajɛ bɛ sigi sɛbɛnnikɛla ko a ko jagokɛlaw ale ni commune 4 mairie Bokari Tarawele olu ka tigɛ di ɲɔgɔnma don Bokari Tarawele bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka sɔrɔ tani sɔrɔ cogo min na sabu min ye bɔlɔnbɔlɔn sugu in ye Bokari Tarawele nisɔndiya mun bɛ Bokari k'a daminɛ ka taa bila kuncɛ la bɛɛ b'i ka sɔrɔta sɔrɔ ka bila i kun sɛbɛnnikɛla ko Bokari ko ɲinantan in a daminɛ ma ɲɛ ko ye a ko min ye kunu sɔgɔmada joona 4h du matin Bokari Tarawele min ye fajiri ka kɔn selini ɲɛ Bokari i b'a ye k'a fɔ sunɔgɔ misɛnmisɛnnin bɛ feerekɛla dɔw ɲɛna dɔw yɛrɛ y'u kuru k'u da ka ban min kɔni sannikɛlaw ye olu senna sumayara Bokari Tarawele sisi de filɛ nin ka bali ka wuli min ye fiɲɛ kɔnɔna la Bokari Tarawele i b'a ye k'a fɔ fiɲɛ de filɛ nin ka don sisi la Bokari k'a bugun o k'a bugun sɛbɛnnikɛla ko Bokari Tarawele feerefɛn minnu tun bɛ i b'a ye k'a fɔ k'a daminɛ jeu de lumière ka taa bila fini samara dunfɛnw la Bokari Tarawele min kɔni fiɲɛ sa a filɛ nin ka stand 100 ni kɔ k'o kɛ bugurijɛ ye subhanallah sɛbɛnnikɛla ko Bokari Tarawele se tɛ maa ye dabali tɛ maa ye Bokari Tarawele min ye feerekɛlaw ye ɲɛmaw kɔni tun taara so ni ka kɛnɛ to denmisɛnw bolo Bokari Tarawele min kɔni ɲɛma caman kɔni kule kɛra k'o wele i bɛ yɔrɔ jumɛn na n'i ma na joona i ka butigi jenina o tuma lajɛ ka na sɛbɛnnikɛla ko Bokari Tarawele min kɔni sapeur pompier ka fara maa minnu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la Bokari Tarawele ka tigɛ di ɲɔgɔnmaya kɔnɔna u sera ka yɔrɔ minnu bɔ a la Bokari Tarawele u ka timinandiya kɔnɔ u sera k'olu kɛ sɛbɛnnikɛla ko baara bɛ taa kuncɛ tuma min na min ye maa 3 ye olu sɛbɛkɔrɔ joginna tasuma kɛra sababu ye ni k'olu jeni an filɛ waati min na ko sisan olu bɛ labitani furakɛli la nka maa ni ma to a la fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye jagokɛlaw ye u ka soba n'o ye chambre de commerce et d'industrie du Mali ye Bokari Tarawele o ɲɛma o bɛɛ bolola nin waati la maa min b'a a nɔrɔbila la o de ye Manju Sɛnbara ye Manju Sɛnbara a n'a ka délégation Bokari Tarawele olu taara ni ka tu min kɔni u ka duwawu don ye ni ka taa lajɛli kɛ ka ɲɛsin jagokɛlaw ma ɛlɛ ni nin baara in a dabɔra mun kama o de ye sɔrɔ ye Bokari a ma dabɔ jadi kama o tuma min ye Ala ka baara don a bɛ bila Ala ka minɛn kɔnɔ tasuma jeni ye maa minnu sɔrɔ Bokari Tarawele duwawu don taara k'olu sɛgɛrɛ o tuma min kɔni u ka dɛmɛ u y'o ta joona joona ni k'u sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko sesi maaw ma bila ka suma kɛ nin ko la koyi u ka dɛmɛ ye min ye o chèque ye Bokari ko ɲɛnabɔra kunun bɛɛ a ko min ye commune 4 mairie ye sigikɛ mɛ k'o makɔnɔ maa minnu ka minɛnw jenina Bokari Tarawele a ko bɛna kuncɛ cogo jumɛn na u bɛna bolomasuma cogo jumɛn walima hakilina jumɛn bɛna ta k'u sɛgɛrɛ a ko ɲininkali o to min bɛ yen kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Alpha So ale ka sɛbɛnni don Nouvelle Horizon ka fara Alpha So kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo Bajabate o ko ten ko fɛn min bɛ se ka maanifin kunu kana sɔn o ka nɛn da i la k'i dɔn ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn n'o k'a ma ko aujourd'hui Mali Kasimu Tera nin ye a ka fasiri ye Kasimu ko min ye péagisiw ye dɛ minnu bɛ anw ka siraw dankunbɛw la n'o de ye péage ye mobili misɛn fara kumaba kan i tɛmɛ o tɛmɛ tɔrɔmɔɲɔgɔn min n'a bɛ di a bɛ di olu de ma olu de bɛ nafolo ɲini k'a kamaro ɲɔgɔn kan ni k'a bila faso ka wagande kɔnɔna na n'i ye ko in ta k'a lajɛ a ko k'olu fana kɛnbɛ k'u kulekan bɔ ko bawo ko dadigi kɛnbɛ u la min ye u ka hakɛ ye a ka di u ma u ka bila a minɛn kɔnɔna na n'o tɛ o kɛnbɛ ka baara bila dɔ boloda janvier kalo nata tile 3 ka taa se a tile 5 ma san 2023 baara bila u n'o boloda ni ninnu de ye baara bila min ye an ka péage ye ko jɔnni bɛna nafolo minɛ n'i ye ko in ta k'a lajɛ ministère de l'équipement des transports e ko a ko kulekan bɔ tɛ ka ɲɛsin a ma wa min ye u ka baara bila sɛbɛn o sɛbɛn o bilala ministre de la fonction publique et du travail o ka tabali sanfɛla la n'i ye ko in lajɛ min ye o ka section syndicale o ɲɛmaa ye n'o ye comité syndicale o ɲɛmaaba ye n'o de ye Seydou Jalo ye Seydou ko a kɛlen kɔ ka Don Kibaru Tilamow wele ka ɲɛfɔli kɛ u ka hakilina n'u ka tabiya kan a y'a jira k'a fɔ olu kɛn bɛ ka laɲini kɛ k'a bɛ ɲini ka waati jan bɔ min y'u ka hakɛ ye o ka bila o minɛn kɔnɔ o ni gouvernement bɛn bɛ ko min kan ani bɛnkan
mankan min n'a latɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ wele ko accord d'établissement o ka bila o minɛn kɔnɔ nafolo minnu bɛ yen n'o ye tɔrɔmɔɲɔgɔn ye n'o bɛ retard la o rappel o ka kɛ joona wa min maa minnu bɛ yen n'olu fana n'u tɛgɛ donna baara in na yanni san 2013 cɛ i b'a ye k'a fɔ hakɛ minnu o ka kan n'a bɛ wele ko ancienneté n'o ye prime d'ancienneté kɔrɔya n'i kɔn baara yɔrɔ la ne ni hakɛ ka kan o ka di o tigilamɔgɔw ma ko wa ko n'i y'a lajɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ bila minɛn min kɔnɔna na o de ye code du travail o taabolo ani a sariya cɛtigɛden minnu bɛ yen n'o bɛ a fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen ni k'a maana n'i ye Seydou Diallo ka kɔrɔfɔ lajɛ a ko min y'u ka laɲini ye min ye gouvernement ye o kɛn bɛ ka laɲini kɛ ka ɲɛsin a ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ministre de l'équipement des transports ka taa se ministre du travail ma u ka baara u ka bila a minɛn kɔnɔna na n'o tɛ janvier kalo nata tile 3 ka taa sa tile 5 ma san 2023 u na baara bila ni baara di bilala jamana in nafolo bɛrɛ tɛ wagandew kɔnɔ n'a fɔra ko minnu bɛ tɔrɔmɔɲɔgɔn lase wagande kɔnɔna ma n'olu fununa baara la ko yalima k'a tɛna kɛ gɛlɛya ye wa nin ko in k'a ka lajɛ jiɲɛma jɔlen na maa o maa n'i bɛ jamana kɔnɔ i ni hakɛ min ka kan i ka bila o minɛn kɔnɔ nin kun ye sɛbɛn min y'a sama ka bɔ aujourd'hui Mali kɔnɔ Kassim Tera a ka fasiri don Jeka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Bojabate namo ne ko bala cogo bɛ Bɔkari Torobere ne bɛ n tigɛ don joona l'alternance sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ ye ko Asitan Jakite filamuso cɛ ɲuman sarama Bɔkari a kan bɛ ka kalimu ta Bɔkari e ko a ka sɔn ka kalimu ta in Bɔkari nin kuma in Bɔkari Torobere a man di musolaka caman ye sabu sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ sɛgɛn bɛ an kan Bɔkari anw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn kan a ko est-ce que uniforme Bɔkari Torobere sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ uniforme ko in Bɔkari a dabɔra ko min kama faso Mali kɔnɔna la Bɔkari e ko a ma jɛngɛkɛ de a y'o tasira bila ni ka hakilina wɛrɛ ta sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Torobere uniforme a tun bɛ ye waati minnu na Bɔkari o de ye 22 septembre min ye 20 janvier Bɔkari Torobere ni ka taa bila donba wɛrɛw la ani musow ka seli n'o ye 8 mars ye Bɔkari Torobere i b'a ye k'a fɔ uniforme bɛ don o don kɔfɛlenw la Bɔkari o fana kɔfɛ min ye furusiri ye Bɔkari Torobere o nana fara a kan nanginɛ vaccin sɛbɛnnikɛla ko min kɔni o vaccin ye Bɔkari Torobere faama ko ni fantan ko ta a la an bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye bɛɛ jutu ko ka kɛ kelen ye bɛɛ ka na ɲɔgɔn fɛ bɛɛ ka taa so sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye bi tile lajɛ Bɔkari Torobere min ye nin diɲɛ laban tile kow ye Bɔkari min ye uniforme ko ye a ye sira wɛrɛ ta n'o ye gɛsinɛri ye a ye sira wɛrɛ ta Bɔkari n'o ye dakabana finiw ye ni kɔɲɔ sera ni denkunu sera ni yecogo ka ɲa ni bɛɛ ye n ka fini ka ɲa ni bɛɛ ye a kalacogo ka ɲa ni bɛɛ ye n ka buguli ka ɲa ni bɛɛ ye n kunkolo digicogo ka ɲa ni bɛɛ ye wa n ka samara n ka saki a ka ɲa ni bɛɛ ye fɛn dun t'e bolo a t'e cɛ bolo i n'a don dajugu fɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Torobere o dɔrɔn tɛ min ye bolomafara ye ni kungo wulila min ye kungotigi ye maaw na t'u jɔ ni ka tɔrɔmɔn d'a ma n'o ye bolomafara ye a ko an bɛ don min na ko bi nafolo min kan ka di bolomafara la Bɔkari Torobere o bɛɛ de bɛ taa ni k'o don fini kelen na sɛbɛnnikɛla ko a ko fini dɔw bɛ yen olu complet kelen 5000 dɔw ye 115 dɔw yɛrɛ ye 200 ye sɛbɛnnikɛla ko i bɛ maa dɔw parler Bɔkari Torobere i b'a fɔ k'u ti sa n'i taar'u siyɔrɔ la dɛ ali ba siso suma ka di ne ye ali sɛso suma ka di ne ye complet kelen 200 o tuma o bɛ ci k'i ye wa ou bien a bɛ taa wari ɲini ka na d'i ma de heure kelen heure fila nɔfɛ ali tile kelen tɛ dɛ heure kelen heure fila sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Torobere n'i ye jateminɛ kɛ min ye furukaw ye olu kulela fo k'u dafara wari tɛ n bolo Bɔkari Torobere n bɛ don dajugu fɛ wa Bɔkari Torobere musow de ko k'olu ka tile de bɔra n'o ye uniforme tile o tuma ko min ye parli ko tile de bɔra Bɔkari Torobere ko ni cɛw bɛ don dajugu fɛ dɛ ko cɛw ka taa ɲini ka na d'olu ma ko sabu k'olu de mago bɛ a la sɛbɛnnikɛla ko cɛ caman bɛ yen u tan bɛ senna masira fɛ muso caman bɛ yen Bɔkari Torobere u don bɛ dajugu fɛ muso furulen fara muso furubali kan Bɔkari ni kungo wulila wari bɛ ɲini fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ weleliw bɛ kɛ Bɔkari Torobere démarches bɛ kɛ munumunu salow bɛ boloda taamafuw bɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen kun ye mun ye o de ye min kɔni cɛw bɛ se k'u ɲɛ jugu la cogo min na a ko Bamakɔ sigi gɛlɛyara sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Torobere n'i y'a lajɛ muso furulen se min tɛ cɛ ye Bɔkari Torobere ko e ka t'i yɛrɛ bila o minɛn kɔnɔ a ko a laban i bɛ don dajugu fɛ dɛ bon n bɛ min f'i ɲɛna 20 complet ye o malo bɔrɔ joli b'a kɔnɔ de o tɛ ka hakilina ya ko miiri de bɛ ɲɔ kɛ dulɔ ye e de bɛ ka miiri malo bɔrɔ joli bɛ 20 kɔnɔ malo bɔrɔ joli bɛ 10 kɔnɔ o mago b'o la wa
ani ma sɔrɔ fana o bɛ tila ka bɔ k'i da lɛfɛ la ka jɛman e de bɛ ka ɲini yɔrɔ jan e de dutigi e de bɛ du balo cogo dɔn olu mago t'o la sɛbɛnnikɛla ko mɔgɔ tɔrɔ de min ye nin dagabana finiw ye bari n'o donna ka sɔrɔ ka dagabana kale k'o tigɛ o ɲɛkɔrɔ mɛsi brésilien mɔgɔ tɔrɔ de ka t'u sigi jama ɲɛfɛ a b'a fɔ i yɛrɛ i bɛ fɛn ninnu dɔn dɛ Messi brésilien o de sɛbɛnnen bi yan asitan o de sɛbɛn yan a bɛɛ de filɛ ɲɛkɔrɔ yan bɔgɔ tɔrɔ de asitan ko bɔgɔ tɔrɔ min ye kale tigɛlen bɔgɔ tɔrɔ i b'a ye ka fɔ ka t'u sigi fasadayɔrɔ la o tuma jelimuso e ɲɛ tɛ ne la wa n pasa da min ye pasa mondial ye bɔgɔ tɔrɔ bɛ se ka portefeuille dayɛlɛ ni ka faro tɛ 100 billet 200 1000 2000 billet bɔgɔ tɔrɔ min ye fadenya ye dɛ k'o de fana bɛ kɛ yen Ala ka nɔgɔya sinamusomaw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ min kɔni fɔ Ala ka nɔgɔya ni ɲɔgɔn cɛ kansinamusomaw ni ɲɔgɔn cɛ bɔgɔ tɔrɔ bi ko sigi gɛlɛyara bɔgɔ tɔrɔ ni an balimamusow ma sabali n'an balakaw ma sabali bɔgɔ tɔrɔ ko cɛw laban u bɛ sɔn ka boli ka taa k'u to dɛ sabu u bɛ ka don dajugu fɛ dajugu min tɛ cɛw ka hakilina ye u bɛ ka don dajugu fɛ dajugu min tɛ jamana bɔ nɔgɔ la u bɛ ka don dajugu fɛ min b'an lasegin kɔfɛ an ka nafa tɛ fɛn mun na mun an b'a kɛ k'a kɛ ka da mun kan fininin 1 fininin 2 fini 3 a fɔra yɛrɛ ko dɔw bɛ uniforme kala fo 4 tile 1 kɔnɔ an bɛ taa min o se t'i cɛ ye a filɛ dɛ Ala k'an sabu ɲa kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ alternance kɔnɔ Astan Jakite ale ka sɛbɛnnin don alternance ka fara Astan Jakite kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo Bɔ Jabate o ko tɛ ni maa min n'a b'a fɛ ka to ji la n'o ye nɛgɛ bilenman ye o b'i pour o kan ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Nouvelle Horizon nin ye maa min ka fasiri ye o ye Tuguna A Traoré ye Tuguna A Traoré ko kɔsada in na min ye an ka douane ɲɛmayasoba ye o ye sɛbɛn kɛ min ye lettre ye ka di o ka bolofara fɛn fɛn b'an ka marabolow kɔnɔna na an ka dancɛw u ka lakɔlɔsi wa n'i y'a ta k'a lajɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye anw ka da dumunifɛnw ye kɛrɛnkɛrɛnyala an ka sumanjalaw k'u kana donnintigiw ka bɔ faso Maliba kɔnɔna na ka taa jamana wɛrɛ la walima ka taa jamana kɔ kan ni jamana ɲɛmɔgɔw ka yamaruya tɛ bawo nin décision min n'o ye nin lettre in ye a kɔnɔko bɛ fɛn min ɲɛfɔ o de ye ko k'a minɛ kabi kunungo fo ka taa se don min ma min ye sumanjalaw ye u kana don ka taa di n'i y'a lajɛ e ko kɔrɔfɔ in bɔ ka bin min ye anw ka DGCC ye o ɲɛmaaba n'o ye Bukadari Dumiya ye a fana ma sigi k'i tɛgɛ fila di sen ka koyi a fana wulila ni ka fara douane ɲɛmaaba kan douane ɲɛmaa n'o ye inspecteur général Amadou Konate ye min ye Bukadari Dumiya ye DGCC to a la ale fana arrêté a ye circulaire dɔ ta o fana ye sariya bolo ye min kɔni n'o bɛ douane ɲɛmaa o ka kɔrɔfɔ ni k'o kɔkɔrɔma don a y'a jira k'a fɔ n'i y'a lajɛ bi na a bɛ ɲini ka waati janbɔ min ye da dumunifɛn o sɔngɔw yakuyalen don dumunifɛn bɛɛ lajɛlen sɔngɔ gɛlɛyalen don min ye gadonmusow ka nasansegi ye e ko segi a suwalen de don wa maa b'i yɛrɛ ɲininka bawo hali n'i ye 1000 k'i kunna ka taa sugu bulon la k'a fɔ k'i bɛ taa nafɛnw san ni nafɛn sanna n'a seginna i b'i ɲɛ jɔ ɲansansegi kɔnɔna na i tɛ fɛn kalamanba ye bawo fɛnw bɛɛ lajɛlen sɔngɔ gɛlɛyala nanjini ka taa se tulu ma min ye sogo ye ka taa se jɛgɛ ma nin bɛɛ lajɛlen gɛlɛyalen don n'i ye da dumunifɛnw fana ta ni k'u lajɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔngɔ yangalen don sanfɛ ko nin ko waasa min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka se ka fura sɔrɔ ko ninnu na min ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ sanji kɔni jiginna nka fan dɔw fɛ i b'a ye k'a fɔ sɛnɛw ma ɲɛ kosɛbɛ min sɔrɔla foro kɔrɔ dɛ k'o ka to anw yɛrɛ ka faso Maliba kɔnɔna na jamana denw u ka di u ma u ka san u dufa kɔnɔ wari la sɔngɔ nɔgɔman na n'i ye ko in lajɛ douane ɲɛma ka taa se DGCC ɲɛma ma ninnu bɛɛ lajɛlen de kɛn bɛ k'u fanga fara ɲɔgɔn kan n'o ye ministre de l'industrie et du commerce ye k'a fanga fara o fana kan min ye nin taabolo ye a ka se ka don ba la wa min ye brigadiw ye dɛ o bɛna munumunu salo daminɛ sugu bulon kɔnɔna na min ye douane maaw ye olu ka bolofaraw olu bɛ n'u sigi an ka dancɛ ninnu na min y'an ka sumanjalaw ye u ka bɔbaliya u ka se ka sɛgɛsɛgɛ u ka to an ka jamana kɔnɔna na min n'o sɔrɔ bɛ samiyɛ kɔnɔna na anw yɛrɛ k'an daw ka k'o dun sa maa wɛrɛw k'o y'anw yɛrɛ kɔnɔbara kɔnɔ o de bɛ an jɛ kosɛbɛ n'i ye ko in ta k'a lajɛ laɲini bɛɛ lajɛlen kun b'a ye nin ye min ye sumanw ye o ka to an ka jamana kɔnɔ a kana doni ka taa feere wariko nata sabula min ye anw ka jamana ye dun ka fa ka se ka sabati wa a bɛ sabati ni sira minnu ye o ye sariya bolo dɔ ye nin ye ko bɛɛ lajɛlen maliden hakika bɛɛ lajɛlen kan ka nin sariya bolo ni k'i sen da a sendadɔ na ni k'a labato nin kun ye sɛbɛn sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na Tuguna A Traoré a ka fasiri don Bɔkari Traoré Tuguna ka fara fasiri sɛbɛn tɔw kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo o tuma min ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ i bɛ kɔmɔ suruku kanja tɛ yasa ni tɛ wasa an b'an kanja n'o ye ni k'an ni damu
Bajabate namu daran nana dantigale werata ula ne ko bala to ko bedi bori ne ben tiga do jona l'indépendant Sebenigala tɔgɔ ye Emile Jara Jarakɛ ko bɔrɔtɔre an ka taa Sangare bugu la Sebenigala ko kuna sini sɔgɔmada fɛ wari min ye OCS ye wari wulila min y'u ka jɔ ye ka taa fili wari nin ka bɔ ni salenba dɔ ye Sebenigala ko OCS n'o kofɔra i b'a fɔ ko ɲɛnaminimafɛnw o kɛlɛyɔrɔ bɔrɔtɔre olu ka baara bɛnbɛn maa minnu kɔni bɛ ɲɛnaminimafɛnw la na an ka jamana in kɔnɔ walima minnu b'a jago baaraw kɛ ni ka se ka wuli ka dansiri olu la Sebenigala ko ni OCS fɔra o de Office Central de Stupéfiants bɔrɔtɔre i b'a ye k'a fɔ olu kɔni ka baara o de waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni ka munumunu salo boloda Sebenigala ko karidon bɔgɔri min kɔni sɛgɛsɛgɛliw ye u y'o de mɔmɔ o mɔmɔli kɔnɔna la ka kunnafoni sanuman sɔrɔ kunnafoni jɛlen ni ka se ka taa bi u kan ten a ko nin cɛ in a tɔgɔ ye ko Lasana Kuyate nka u k'a ma ko officier wari min ye officier an ka jamana in kɔnɔ o bɛ jalabatigiya kofɔ o bɛ ɲɛta kofɔ o bɛ lakana kofɔ nka ale ye faux officier dɛ faux officier a y'o sɔrɔ ɲɛnaminifɛn feere la Sebenigala ko mɔgɔ dɔ de min ye officier sɛbɛlama olu bɛ ka jamana lakana ale ta kɔni ka se ka jamana ka sigi a sentigɛ kɔnɔna la ni ɲɛnaminimafɛnw ye mɔgɔ dɔ de min kɔni a bɛ minɛ tuma min na a yɛrɛ ka so Sebenigala ko maa 6 olu tun b'a kɛrɛfɛ wari n'i y'o maa 6 lajɛ maa 2 o ye a yɛrɛ dɔgɔninw ye maa 4 tɔ olu ka baara ye a ka so kɔnɔ dɔrɔku feere Sebenigala ko olu kɔni bɛ olu talen b'a bolo baara la kalo a b'olu sara taayɔrɔ wɛrɛ t'olu la bilen o de dɔrɔku feere tile ma bɔ fo ka taa fɔ ko su kora Sebenigala ko min ye Lasana Kuyate officier bɔrɔtɔrɔ de i b'a ye k'a fɔ waati jan a bɛ dɔrɔku feere de la min ye ɲɛnaminimafɛn jugu ye bɔrɔtɔrɔ de o de b'a bolo waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Sebenigala y'a jira k'a fɔ min ye OCS talen ka taa bi a ka so bɔrɔtɔrɔ de u ye dɔrɔku minnu sɔrɔ olu de filɛ nin ye a ko min kɔni taramadɔli ye bɔri i b'a ye k'a fɔ u y'o kisɛ 1,630 bɔɲɔngo u y'o de salo ka bɔ a ka so Sebenigala ko bɔrɔtɔrɔ ye min ye cocaïne o garamu 182 u y'o de sɔrɔ yen Sebenigala y'a jira k'a fɔ min ye héroïne ye o fana ɲɛnaminimafɛn wɛrɛ ye o garamu 27 u y'o de sɔrɔ so kɔnɔ ɲɛnaminimafɛn wɛrɛ bɛ yen n'o ye kayu o garamu 40 u y'o fana sɔrɔ so kɔnɔ Sebenigala ko bɔrɔtɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen kɔ ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ min ye moto Jakarta olu tun bɛ so kɔnɔ sabu a yɛrɛla k'a fɔ o tuma min ye denmisɛnnin galabu duman dɔw b'a bolo su ma ko minnu ka baara ye ka taa sira da maaw ɲɛ ka marifa da jo i la k'i jigin ka bɔ i ka moto kan o moto bɛna d'ale de ma Sebenigala ko bɔrɔtɔrɔ ye nafolomugujɛ dɔ fana tun b'a kɔrɔ ye o bɛ t'i jɔ sɛfɛwari 4,400,000 o tun b'a kɔrɔ warijɛ wari gɛrɛgɛrɛ an tɛ ka wari sɔrɔ wari mugu maralen b'ale bolo kɔlɔkɔlɔ wari de bɛ mugujɛ la Sebenigala ko bɔrɔtɔrɔ de minɛ minnu minɛna ayi officier bolo bɔrɔ a minɛ valeur bɛ t'i jɔ 15,000,000 la Sebenigala yira k'a fɔ min kɔni officier min ye faux officier bɔrɔ ale kɔni bɛ nin ɲɛnaminimafɛn feerew la ni ka sigidala denmisɛnninw tiɲɛ bɔrɔtɔrɔ a ka di minnu ye kɔni i b'a ye k'a fɔ minnu bɛ n'u bɛ taa ɲɛnaminimafɛn ta ni ka taa kojugu kɛ n'a ye a ko min kɔni OCS maaw ye u y'a minɛ an bɛ don min na ko bi bɔrɔtɔrɔ k'a ka kan ka kiiri a ye waati jan min kɛ ɲɛnaminimafɛn feere la ani min minɛna a bolo n'a tigɛ minɛna bɔrɔ kɔnɔna la bɔrɔ k'a bɛ to kiiri jaabi kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ a baara ta nin tɛ taa siɲɛ fɔlɔ a bɛ minɛ ha officier kɔni o kuma an ka kuma an bɛ min fɔ faamaw ye an ka kuma Maliko la ɲɛnaminimafɛn feerela caman bɛ yen kalo 1 kalo 2 o bɛ na tuguni a nɔ na kalo 1 kalo 2 mun na o kuma minɛli kun ye mun ye ayiwa kunnafoni filɛ wa minnu bɛ taa minɛ i b'olu ka vie bila en danger voilà parce que u bɛ kɛ mɔgɔ jugu ye a dɔw yɛrɛ bɛ sɔn ka kangari de ye ko i bɛ n'i yɛrɛ sigi i bɛ minɛ bi nka sini i bɛ ɲɛ kɛnɛ ma wa ɲɛnɔ b'i la a b'o fana fɔ sigi kunnafoni filɛ an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Emile Jara ale ka sɛbɛnni don Emile Jara ka fara indépendant fasorojɛkulu kan wajibata an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko Kulukoro info o don Kulukoro info maa min ka fasiri ye nin o ye Kulubali A ye Kulubali A ko ni san kɔni n'a bɛ se ka tɛntɛn ka taa kunjɛyɔrɔ la san kunjɛtɔla i b'a ye k'a fɔ ɲaɲali caman bɛ olu baaraw
fɛɛrɛw bɛ sigi sen kan n'o bɛ fɛɛrɛ defenda n'o kofɔ nka n'i y'a jateminɛ anw ka faso Maliba kɔnɔna na fɛn min n'o lakodɔn bɛ kosɛbɛ ni bɛɛ lajɛlen bɛ sɔmi k'a fɔ ko san b'a fɛ ka kunjɛ o de ye pétarni ye pétarni o sugu bulu o bɛ sin ka sigi ten canjala n'i y'a lajɛ o kɔni a fɛn in ka di denmisɛnninlakaw ye kosɛbɛ hali maakɔrɔ dɔw ni san n'a kɔni bɛ fɛ ka yɛlɛma nɛgɛ kan ye gansan dana mana gosi i b'a sɔrɔ a kɔlenba dɔw bɛ maakɔrɔ dɔw yɛrɛ bolo o b'o mɛnɛ ten dɔrɔn ni k'o yelen ni k'a yaara ten kɔlenba jumɛn min mankan bɛ k'i b'a ko a ka 47 n'i y'a dɔn mankan mɛn f'i bɛ boli ayiwa dɔw bɛ olu bɛ yelen misɛnnin de bɔ ten fururu o tɛ mankanba bɔ génie bɛ se ka taa sanfɛ ten o de don ani cɛ ka ɲi mɛnɛ ayiwa o cɛ ɲuman ye i bɛ ta o de fɛ dɛ n'a ko a bɛ kasara s'i ma a bɛ kɛ kojugu ye a filɛ dɛ n'i y'an ka minisiriso ta k'a lajɛ minisiriso min n'o ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna kanako ma ni protection civile n'o fana fara an bɛ a kan o kɔni o minisiri n'o général Dawud Mohamedi ni ale kɔni a ye kangarimada sɛbɛn ni ka o bɔ k'o da kɛnɛ kan n'o ye communiqué ye a ko ka minɛ nin waati in na fo ka taa kofɔlen a tɛmɛna k'an don sankura kɔnɔna na pétarni k'a fɔ k'i bɛ tasuma de don a na k'a mɛnɛ wa o ka dabila ni de kangari di dala i ye n'i ma mɛn maa o maa cɛ ni muso denmisɛnnin maabakɔrɔ n'i tɛgɛ tala a mɛnɛli la walima e kɛra sababu ye ka taa kasara se maa ma n'i tɛgɛ tala o la fo kɔni o ka jugu a tɔ bɛɛ lajɛlen ye kangara denmisɛnw ye dɛ wa san o san min bɛ maa yɛrɛ saliya nin ko in yɛrɛ hali bɛ k'a sɛbɛn kalan e man kɛ cogo ye wa san o san nin fɛn in bɛ fɔ nka pétarni kɔni a bɛ ci waati mun na kɛ ne b'a dɔn ko interdiction kɔni n ko kun t'a la dɛ ne b'a dɔn waati min na ko kun t'a la dɛ ni nanzara ka fɔlɔ ko on remplit les formalités ni mini sera Bɔkari ye kin tɛ yen quartier tɛ yen carré tɛ yen k'i tɛ dunun kunkan mɛn de k'u bɛ ɲɔgɔn na minɛ nin ko kɔni a kɛ bɛ ko ye a b'a dɔn interdiction ninnu bɛ yen dɛ nin sen an na sigi k'a lajɛ a bɛ ci po i sigi k'a lajɛ n'a sɔrɔ la a bɛna bɔ a sira fɛ i sigi k'a lajɛ awɔ minisiri an sigi bɛ k'a n'a ka cɛdenw kɔni lajɛ min ye nin pétarni ko ye ko maaninfin k'u jato ko bawo ko ɲɛnajɛ k'a laban k'a bɛ taa wolo bɔnna na waati dɔw la bawo pétarni n'a ci cogo n'a a jɛngɛn'i bolo walima a pologotula e bolo a mɛnɛlen kɔfɛ i b'a ye a bɛ kɛ sababu ye ni ka tasuma de wuli yɔrɔ la ten fɔlɔ ko k'a ka lajɛ diɲɛma jɔlen na wa a bɛ kɛ sababu ye ka dangari kɛ jamana ka basigi ani jamanadenw n'u bolo minɛ u kana ko fɛɛrɛw sigili la sen kan ko n'a ko ma lajɛ min ye jamanadenw ye bɛɛ lajɛlen ka to faamaw kɔ n'a fɔra min ka to yen an k'o to yen waatiw la n'a ma to yen a mana taa wolo ko wɛrɛ la k'a bɛ tila k'a taa k'an bɛɛ lajɛlen bolo da nin ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Kulukoro info kɔnɔna na Kulubali nin y'a ka fasiri Bɔkari 31 n'o ye 31 ye tɔ tora pan kelen ani ɲɛ wawa wari o bɛ sugu kofɔ o tuma n'u ko sugu yɛrɛ bɛ cogo di a donnen don wa ayiwa ne t'a la ka bɔ sisan ayiwa Bɔkari min ye fini sugu samara sugu ani sɛ sugu ye sabu fɛn mun ye mandiya ye o de ye sɛ ani kami o tuma k'olu fana ka dugu jɛra sa n'o ye sɛ o tuma bɛɛ n'i ka traite waati don ci fɛ exprès i bɛ taa daminɛ ko wɛrɛw la ka na kun cɛ dumuni na e ka dumuni ko sabali ka ɲi koyi Bɔkari ni sɛ nugu jɔlen kala de b'a kɔnɔ o tuma ala kana kɔnɔ langolonya fiyewu ala ka kɔnɔ fa waati bɛɛ Bɔkari o tuma an bɛ kunnafoni kuncɛ yan Bɔkari ni ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn sabu n'i y'a mɛn ko radio lamɛnbaaw de don Bɔkari ni lamɛnbaaw tɛ anw yɛrɛ tɛ yen an tɛna sigi ka kuma fiɲɛ fɛ maaw de ka danaya b'an kan maaw de ka bonya b'an kan Bɔkari maaw de b'an lamɛn Bɔkari an bɛ bɛɛ lajɛlen fo foli mana kɛ cogo cogo min ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ye Bɔkari o tɛ ban ko la an bɛ foli ani tanni ka dankɔrɔba sɛgɛrɛ kan na n'o ye chef d'escadron Lansana Tama Keyita belebelew ka belebele Bɔkari min ye commandant groupement territorial de gendarmerie de Bamako ani Bamako n'a dafɛ dugu bɛɛ Bɔkari cɛdenw de bɛ yen bi minnu bɛ civil la bi o de ka ca o tuma min ye zonw ye tiɲɛnikɛlaw k'u sɔgɔbɛ ka bɔ an cɛ la Bɔkari ni ka jamana basigi Tamba n'a ka cɛdenw bɛ baara min na bi sanjikɔrɔ wɔsi don o tuma ko ala k'u sara n'o tɛ u bɛ baara la dɛ lakana baara sɛgɛn t'a la ɲinɛ t'a la o tuma ala k'u sara sabu jamana baara don Bɔkari an bɛ foli ta ni ka taa masigi Lajo Yusufu Ayidara entreprise Yusufu Ayidara ale PDG ba don Bɔkari a n'a bolo hɛrɛ bɛɛ lajɛlen ta mɛ ni ka don a ka dugu da fɛ ko ni dugudenw b'a lafiya ale tɛ lafiya